Abe ndogo Ablaye Jara kunafuni angata ni danta to isa fara karibala jona Ablaye Jara le kuma be akodi Ablaye awaykado akumana sebende mingono ode bi talike l'indépendant ode bi talike awaykado okan ndogo l'indépendant Ablaye ya jira ka fo ango sorosu no be cedun ko fo wulile do de kerengere ni yalla yoro mimbe na be banamba mara na bo ko fo cedun wulile do awaykado wulika jo o barka bo ani do ko sobe sabu ya jira ka fo minye bamanci wale tigilamo mata ani fla bonyongo anyo lu beke setu c'est fini ma wulon fla anyi tegeda oluka mina unja mambe anyo lu bela jeleke c'est tout c'est fini waykado kafo a dow yere be anyo lu fana mine akuni ejete mineke groupe terroriste minum be waykado nu baka kinyene ke anunga jamana kono ambe do mine ko be ni anunga chedeun akuru saji ukoni no ye ka kolozo nyu ana wati be bu kesanga ani wati o de strategela anunga chedeun ka wulika joka damine kalo kleta kata kunja kleta ni nani na operation mimbe na be wule ko keletigi ndo minya waykado wulika jo ni chesuru de kera ani banamba ni nyanje kilometre biduru jati waykado abu bo zilike ba ya jira odi la kafo fama ere ka état major uluko ni ya jira kafo terroriste ani fla bonyongo anyo lu bone unina ulum vla be waykado ulu welela tani fla moto tani fla anye tegeda uluka menan chama be waykado anyo lu fana mine akuni ya jati mine ni operation min vle ni waykado wulika jo kembe anofe abida mine yoro la yoro mimbe na be tuba kura sila tuba kuro sila abe ode kofo ikaro kafo minye aleni banamba ni nyanje abina fa bi kilometre biduru jati abo bo fama ko wulika joddo awaykado ode kera wulika joddo nungo ni kera sobu minye awaykado mado kumbe ulutu ne ngumbi nywanga keni kela udido awaykado manchu yere fana udido ko yi ode strategela minye awaykado kumbe fami ve obitalike awaykado semene awaykado o masunyala akoba manjwali atigila ma minu vleni wati mina obeka ningo nunge kube uyere nyini anga chedun awaykado yasoro so menula okuma toto boxe seni boxe toto ndongo bela shu koni awaykado o yarala shu minu yarala awaykado ambi balika bo mingalama ma wulon vla bonyongo awaykado luko ni kera shuye bamanci wala tigila mola anga chedo nyi woro awaykado tegedara uluka ako wati kele ndila yoro minni awaykado chedo ngemba ka wulika joke terroristu nonfe o yoro invanana o yoro ingonnana anga detachement mimbe no e chedo nyi ka damine weleni awaykado o fanvelala minni awaykado bamanci wala tigila mo olufuna bu so yin kosobe anga chedo ngwililu nonfe yimfana atokera awaykado minni yerenyini dabole minni awaykado ukolonzura ku faranywanga ka beke kelinyi bana saminu mbise ka kese tout c'est fini anyo lu kese tout c'est fini fasiri keba ajira odila kafo minya anga chedon sorasu mabla da grinda la koyi artieri lourd mimbu bulo uyo de tako sonzo ndo minye kungai ka jiru la kafa be donu me ko bi anze be koro sonzo ne do wa ante tamakiya anti sira anti yere ni minyire bora ala yoro abi ala barkada no o tebene ngo minya anga chedon nya awaykado ya action jama uyo deke banamba masunyala minya awaykado ala de farala note ka mimbe no ye ka mimbe banamba ndoko kalo klitani fla no ye mekalo yi bingani kela tigila mo ulukun gembe kala be unsomati ubita bi awaykado o yoroko fulu infaka nga anga aransayman bilama o ka fari o ye fariya dai o fariya inde konnana aransayman yuli ka joke ka sumi ka do ka foko ni ngoy mbina ke o yu yere nyini sabu ya do ka foko sumi kera ka binya awaykado dobe tegedara o kan o yere jongo ala foko yi aya jira gendarmerie mawla ka fo fenja mambike ni yoroko fulu ina ale sembe ala o kuma na sambi don mena ko bi banabana lamini terroristu awaykado nyonyene mbe koyi kabiri san 2014 ndo minya awaykado no mbinu fleni uko ne be wulika joni chesiru la fambefe ka kinyeni takaddo awaykado limana ukun ko strategela moyro do be awaykado ni ejete mineke e ko lu ko ni datugule mbe ka damine banamba kata fokulu kan yamfa umba machwala tigila ma minu mbe na be ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans lu ko ni be ka wulika joni chesiru ke fambefe ka kinyeni du angu ngauna tabe anga chedu ngo ni wulile do bi lakana biseka sabati chugomi civil biseka do ka boke lafia bunya awaykado okonnana kuma Ablaye Jara ayi fasiri min zoro ka lasi awma ndo ode ninyi ibunya bala independant ka bidon bolido marma ga nyama bunya asebe koro jaranye le pays ne ba ale samaka grana abena ta nyama mamunga sarakati na bora bundeli kuka bolo nyangale meto asan fede nota ni ya daka saraka bobo irema sikatala munye le pays burema gindo dogonake akumara ako kanyeshi malika boli ma G5 Sahel la ko G5 Sahel yere anyeta ko abina ke toji ni ta wera talaw abana peu ya bane G5 ko bana c'est mort
G5 kɔni c'est tout c'est fini ne de filɛ ka f'i ye ayiwa Mali de ye G5 ye o siga t'a la dɛ ni Mali bɔra la o tɛ ko bannen ya o y'a ko bannen o kuma an ka taa an bɛ taa bisimila Fatirikɛba mun ye Burema Gindo ye a ko mun ye an ka jamana kɔni anw ye hakilina kɔni ta décision belebelew taara ni ka an bɔ G5 a fɛn bɛɛ lajɛlen o la k'i bɛna ye k'a fɔ ko an ka jamana gouvernement kɔni ye kunnafoni ni ka a bɔ ka bin tɛ cari k'a yira k'a fɔ ko nin jɛkulu mun filɛ nin n'a bɛ G5 n'a bɛ ale kofɔ k'i bɛna ye k'a fɔ ko jɛkulu don maa dɔ kɔni kɛlen bɛ ka taa jɛkulu in ta k'a kɛ a yɛrɛ ta ye ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ ko jɛkulu in jamana 5 de fara ɲɔgɔn kan ka a sigi sen kan Fatirikɛba ka fɔ la a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an ka jamana marabaaw ye o hakilina ta k'o ta o décision ka a ta G5 Sahel a bɛna bɔ G5 Sahel la an bɛ don min na ko bi a laban ko a bɛna kɛ G4 ye o siratigɛ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bɛna kɛ G4 ye o kuma na ko e ko G4 ko a ko a bɛna sigi sen kan bilen wa ne Mali t'a la e ko G5 ko a bɛna kɛ G5 ye bilen wa ɲininkali to min a y'a sigi Fatirikɛba mun ye Burema Gindo ye a ko a bɛ nin ka waati nin bɔ anw ka jamana marabaaw kɔni kɛlen bɛ k'u jɔ yɔrɔ la nin waati in kɔni na u kɛlen bɛ ka mun ye jala ka a sɛbɛkɔrɔsiri o siratigɛ la Dumbuya nana dɛ Dumbuya mun Dumbuya Guinéen ka Dumbuya kɛ e dun i bɛ ka nin ka kuma la a fɔra ko ka escalier dilan dugumala in na ayi nin ye aka de ye artiste Sera Ablaye Keita a kun dan bɛ Guinée an ka Guinée émission kɛla don a kun tan bɛ Guinée bi a nana a nalen don a nisɔndiyalenba don Mali ni Guinée bɛɛ ye kelen dɔgɔ awɔ n b'a dɔn o kuma Dumbuya a nana Fana Guinée caman b'a o Dumbuya a kun ko k'a bɛna n sama o a kun y'a fɔ k'a bɛna n sama n'a nana sama Fana Guinée la Gawusu a kana taa dɛ i b'a minɛ o k'an ka taa Fatirikɛba ka fɔ la a ko k'a bɛ nin ka waati nin bɔ anw ka jamana marabaaw kɔni kɛlen bɛ k'u jɔ jɔyɔrɔ la a ko o misali jɔnjɔn ye fɛn jumɛn i bɛna ye k'a fɔ ko waati tɛmɛnlen na mun ye CEDEAO maaw ka lasigiden mun n'o kun bɛ anw ka jamana kɔnɔ yan an y'o sɛbɛkɔrɔ gɛn o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen mun ye Faransi ka lasigiden mun n'o b'u ka ambassadeur kofɔ ɲɛma an y'o sɛbɛkɔrɔ fana k'o gɛn a bi n'a fɔ bi an bɛ taabolo min na fɔ bi siga t'a la anw marabaaw bɛ fɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen de tigɛ sen kan fɛn o fɛn de bɛ yen ko o ni Faransi bɛ ka baara kɔni k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ se ka an kɔ don o bɛɛ lajɛlen na cogo min na Fatirikɛba ka fɔ la a ko n'i ye jamana gouvernement ka communiqué in jateminɛ k'a lajɛ communiqué mun kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ k'u tɛna jɛn n'a ye abada ko k'a fɔ ko jamana kelen ko o ka n'i jaso min ye G5 Sahel in kan fɛn do ko a tɛ bɛn u ma bi wa a tɛ bɛn u ma sini Fatirikɛba ka fɔ la a ko hali bi an ka jamana marabaaw ye dalilu mun ni k'o di kɛnɛ kan dalilu mun kɛra sababu ye ni k'u sen bɔ G5 Sahel la o fana ye dalilu jumɛn ɲɛma k'i bɛ na ye k'a fɔ G5 Sahel ko a ɲɛmaya ko kun ka taga di an ka jamana masakɛ ma n'a bɛ Assimi Goïta ka ale kofɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye dalilu ye ne Mali senbɔ mun ye G5 Sahel a kɔnɔna o la Fatirikɛba ka fɔ la a ko hali ne maa mun kɔni tɛ misi min yɔrɔ la ɲɛma i b'a dɔn k'a fɔ ko jifilen kɔni ko o tɛ yen mun ye marakala zone cɛjan kelen ko o don cɛjan ye jɔn ye cɛjan ale don ayiwa bisimila an ka taa n'i ma fɛn fɔ ne tɛ fɛn fɔ gafe bɛ de bolo bisimila Fatirikɛba ka fɔ la a ko siga t'a la boloden kɔni ko bɛ si Faransi jamana kɔni ko a ma dɛ siga t'a la mun ye ka ban ka jɛkulu in ka ɲɛmaya ta ka di an ka Assimi Goïta ma jɛkulu in ka lajɛ mun n'o kun kan ka kɛ n'a bɛ lajɛ 8nan k'o kofɔ ɲɛma ko Faransi de guwara sɛbɛkɔrɔda ko in na walasa ko a kana se ka kɛ an ka jamana o kɔnɔna la yan Burema Gindo a y'a yira k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Mali kɔni ko anw bɔra G5 Sahel la G5 Sahel ko a laban ko a bɛ kɛ G4 ye G4 Sahel ɲɛma ko a bɛna kɛ o ye siratigɛ la ɲininkali to min ko a sigira G5 Sahel mun na a tɛ ka baara kɛ ko a bɛ san 2 bɔ a bɛ san 2 bɔ mun ye G5 Sahel ɲɛma ko a sunsurolen n'o tɛ cari o sabu kɛ mun ye musaka tanya anw ka jamana mana an sen bɔ o la e ko G5 Sahel ko a tɔ tɛna kɛ c'est tout c'est fini wa o siratigɛ la mun ye an ka ɲininikɛlaba dɔ fana bɛ yen ale ye hakilinata k'o di dɛ n'o de ye Ibrahima Mayiga ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ni jɛkulu in a bɛ sigi sen kan donni min kama n'a bɛ G5 Sahel ko fɔ maa dɔw tun bɛ CEDEAO kɔnɔna la olu y'a jira k'a fɔ ko ni jɛkulu in o siga t'a la Faransi ka baarakɛminɛn don hali Algérikaw yɛrɛ waati dɔw la olu yɛrɛ fana y'a jira k'a fɔ ko ni G5 Sahel olu tɛ don a la bi olu tɛ don a la sini o sabu kɛ k'u sɛmɛlen don Faransi jamana kɔni o la G5 Sahel n'i y'a yɛrɛ jateminɛ k'a lajɛ i b'a ye Faransi kadiribaw de b'a kɔnɔna o la secrétariat permanent o bɛ Faransikaw bolo collège de défense o fana bɛ Faransikaw bolo an bɛ don min na ko bi o kuma G6 don Faransi don G6 don G6 ye Faransi tɛ dɛ Faransi de don G6 Sahel don kosɛbɛ an jo don kosɛbɛ bisimila
fatiri ko ni ngaba keba ka fola munye brema gindo yi ayara ka fango ni me domina kompi wuli ka jode be sena on maraba fe faransi to muruburu ni mun kumbe anga jamana en kono ameso ko lu fena bale to ko mena ka bo an sengoro ale faransi buguruje mun no banga jamana en kono la ameso ku bala de furan to ko mena ka bo anga jamana kono fatiri ka baka fola akoni ngo ne wuli ka joye ka jo mun nanga jamana maraba ya ta ka an sembo PPP G5 sali akona la G5 sali ko anyata ka bina ka toji ne mali sen ka bo ala na fani fle anya sama ka bo le pays ale kona la brema gindo ale sebaningala madu mega nyama ibunya obala ndo bunya jaranye ndo anga nan kofle anga take anga tai G5 go ina koni we be nyiningali mina awon bole ngwala G5 be na ke mu ndo G5 kera c'est tout c'est fini ambi do de ke G5 ala yere kana daro nema amu do ke koy sabu ye min danga faransi ka hukum konna faransi ka briefini koro ala kusara ndo minye Ibrahima Tungara nya fiye ngo mado mi a kesirle ndo kosobe abi bara mina faransi o donne do nya bara ke noy anya do ka fofo so de ambise ka ndi suko shinai Ibrahima Tungara nya fiye dona na tawla faransi paji bina sama ana nyiniga aka waliya ni tabulo minumbe ako nyefanye ofane yanga tabulo doy ko ne ko kwa Tungara awa Traoré minya awa kado awa Shaidu Traoré ale kumambe akumana sebe ngono sebe minangwa ma ko Nouvelle Horizon ndoko minya gafre awa abinyini ka senda awa kado baba senola no ya ka chorba no ye Shaidu Traoré Shaidu yere ale de ko Nouvelle Horizon ani histoire de Bamako ale de ko yotiye ko foni dila badu nga ala ya ka kalfa minala ko foni dila bakundu ambi do ke ala ka daro nema ndo ngata transition to ukando ko transition en danger afa mali be danger la abana che yakli juru channe do de mali be danger la de anon do ko ngulo kay transition on man danger la aka sebendro ko le mali en danger abana ordo kutu ni yeki bari akulu griyen bi la hawla mali to ukando ko le gouvernement annonce avoir déjoué une tentative de coup d'état. Kodi ma famia ikame ni ya yi ba la be ki ma famia la de faralika. Oche non de kuna foni te dibi de. Mingu bulo dambe. Na kuyenye soro. Ndoko urgent kunti ko la blengo yi. Abada ko yanga tadi. Aya partager kunti fo blengo yi. Abada nyangma ya soro ko were besina. Wallahi. Niko andanski kambiri wa. Kudita were jamana imma. Oti yarede Allah ba mi nyogo sogo dunda ma am nyandu nga nyamba yan subhanallah wallahi wa kwala de faralanga de o ba soro ji sanfe ko gouvernement ko ulu pour kotura ulu kera sobuye ka coup d'état do de bali ni wati laba nungo nana ndo mbina ndado ala ka nyefie akwa ndabali bana anzirana amaura kunu minya awai kado communiquer dobe o de kera sobuye ka ndabali banka ansira minya gouvernement ayajira ka fo minya awai kado ala de faralanga note mado be ulu ko ni kungemba ka wulika joni chesuru de buluda mbise ka to awai kado coup d'état ubo ta ni ka nyeshi awai kado aunga jabana ima akoni ngomi mvleni kalo kleta anikele aduguje atani flat mene ala de farala aunga ngoyi communiquer mimbe na be communiquer officiel ko fo mali gouvernement ale to la minye awai kado porte parole no be colonel Abdoulaye Maiga na ba le ko fo ay communiquer ingala kalo kleta ani woro no ye me kaloy ajira ka fo ma do de ko ni kunyi wulika joke fo luka jamana imbo adabuluka ka jamana ka lafu ka jamana dafri ka jamana ke c'est tout c'est fini ala de farala ngoyi ma minu fana do usuluna do ne do ni dugu do de dugu mimbe na be awai kado ko kan jamana de minye awa nanzara jamana do mimbe okofo ako enquête ko ni be sina ni ala sona na bora minve anala kalikoyi anye journaux do ye uluko ni ya sebe ka gira ka fo minye ma wulum la bonyongo ko tege dambe uluka indicateur ale ka titrite wa nga minye malikono ako awai kado ambe do ni me ko bi angana nywa negende ndogo ni gelete fly gele obe aundala kabiri wati mina awai kado bomma chwale tikila ma do be ambu wele ochugo indila sabula bomma chwale tikila ma odedo nu masonka anga kuma kan lame communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest na be sedia o kofo union économique et monétaire ouest africain no be uyoma kofo nunu nye wulika joke ka nyangini bere takada anga jagwe embargo ko sinzi anga jamana imbe tabulo minga politique bunagu ndogo obisi basalendo bi lakana
an bɛ ka nigisi nagasa an bɛ ka wuli dɔɔni o n'a ta bɛɛ min ye away ka dɔ an bɛ nin jɔyɔrɔ minnu na away ka dɔ nin waati laban ninnu kɔnɔna na an balila ka bɔ mun galama min ye Mali gouvernement a filɛ ka wuli ka jɔ kɛ wuli ka jɔ min kɔnɔna na away ka dɔ a ye communiqué dɔn dari communiqué in bɔra ka bingo ye gouvernement ko k'a dabali banna a mawura nin don k'a daminɛ mercredi don kalo tile 11 k'a dugu jɛ jeudi kalo tile 12 n'o ye mai kalo ye san 2022 a ko jɛkulu dɔw bɛ yen minnu ye officiers ye ani sous-officiers away ka dɔ minnu kɔni ye ka hakɛ tana o de ye jamana in ka ɲɛta ye minnu kɔni ka wuli ka jɔ bɛ ka kɛ ko sugu bɛɛ ye jamana kana se ka lafiya n dɔgɔ k'i k'a dɔn k'olu de ye away ka d'u cɛsiri ka wuli k'u jɔ hakaja ala de farala an kan n'o tɛ ɲankuma kun y'a sɔrɔ wala ɲankuma kɔni kun y'a sɔrɔ a kun b'anw sɔrɔ ji sanfɛ a kun tɛ wuli k'an to yan dɛ n dɔgɔ wala n kɔrɔ t'o la dɛ aramu nin tɛ wuli k'an to yan bilen e bɛ taa min n bɛ taa sɔgɔsɔgɔ taa yɔrɔ t'anw na an kɔni bɛ anw bi yan hali n'an bɛ don butɔn de kɔnɔ n dɔgɔ anw bi yan a ka haramu y'anw bi yan haramuden y'anw bi yan n'a kɛra min ye a b'anw sɔrɔ yan ni mɔnzɔn la nationalité fila t'an na koyi taa yɔrɔ wɛrɛ t'an na koyi anw bi yan dɛ ayiwa ni y'an taatɔ ye fiyewu fo n'an sera k'an ka so cɛ so kuturu k'o cɛ ka taa n'o y'an fɛ n'o tɛ so bi yan an bɛ taa min ne yɛrɛ kun bɛ n ka koso ni kasa bɛɛ cɛ ka yɛlɛma e fɛ yen sa o bisimila nka a bɛ taabolo min kan n t'a b'o cogo la n'o tɛ n'a gɛlɛyara Ukraine ko in ni fɛ an ka dugawu kɛ koyi jamana in bɛ taabolo min na ala k'an kisi dun dɛ ala k'an kisi siga t'a la la hawla nin ye tiɲɛ jɔn nin fana bɛ wuli k'i bɛna coup d'état a ɲɛma ni dugutigi denbugɔ o fana ne sigi tɛ bɛnɛ Allahu akbar an ka dɔnnibaga dɔ y'a fɔ an ye ko mun ye Faransi nansara kɛlɛkɛ bere 2 de b'a bolo kosɛbɛ siga t'a la dɛ diplomatie n'a dɛsɛn'o la i sigi n'a ye k'a fɔ k'a bɛ marifa ta i kama n dɔgɔw fana k'a faamuya dɛ wa u t'a ta i kama dɛ i ka jamana kɔnɔ den dɔw de bɛ bila l'international Balayira ye min fɔ awɔ a ko radar minnu b'an bolo hali sigilen min b'i ŋaniya la u b'a dɔn ŋaniya ŋa b'a ye o radariw de bɔra nin kalamaw hali n'i bɛ sogo la siga t'a la i mana sogo fɛn mun Balayira ka kuma n'ale tɛ yan n'o tɛ ni fɔlɔ kun don ni irisiw kun tɛ yan n b'a sɔrɔ ko dɔ kɛra koyi Balayira ka kumakan n'ale filɛ i ŋaniya dɔnna hali ŋaniya a b'a ye n'i sogora fana i sogo k'a b'a dɔn ala de farala an kan koyi walahi e ye jumɛn fɔ sisan e ni sogora kɛ n'i sogora fɛn mun na radari in b'a ye ala n dɔgɔ Balayira an ka foli b'a ye faso den don a bɛ faso jɔ la min ye Awa Traoré a kumana Nouvelle Horizon kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ gouvernement kɔni nin communiqué in bɔ k'a bin away ka da kɛra sababu ye an caman dabali banna u yɛrɛ ka ɲɛfɔli la colonel Ablaye away ka dɔ Mayiga a ko min ye militaire dɔw de don n'o ye sɔrɔsiw ye minnu kɔni solonna donnen don away ka dɔ nanzara jamana dɔw fɛ olu de ye wuli ka jɔ kɛ away ka dɔ ala de farala an kan ala ni away ka dɔ anw ka jamana lakanabaw sécurité min ye away ka dɔ force de défense et de sécurité olu ka wuli ka jɔ de ɲankuma kun y'a sɔrɔ an bɛ kuma wɛrɛ la nka u y'a jira k'a fɔ olu kɔni nin ko in u b'a sɛbɛkɔrɔ kɔn a bɛnnen tɛ bi a bɛnnen tɛ sini wa maa minnu bɛ yen n'olu kɔni ye nin kɛwale in kɛ i ka dɔn ndɔminɛ bɛ u nɔfɛ u bɛna bila kiiritigilamaw ka bolo kan nka siga tɛ min na complices b'u la n'o ye i ka dɔn u ni maa dɔw jɛmukan don o maa minnu don i ka dɔn wulikajɔ kɛn bɛ olu nɔfɛ communiqué y'a jira k'a fɔ min ye cɛsiri bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yalisa ka kow kɛ min bɛ se k'a to jamana kɔnɔdenw u bɛ lafiya cogo min min bɛ se k'a to lakana u bɛ boli cogo min wa fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ kelen don Mali frontière fɛn fɛn bɛ yen minnu bɛ away ka dɔn n'u bɛ se ka pulukusu kɛ ka bɔ a bɛɛ jateminɛnen don o jateminɛ yɛrɛ dama tɛ koyi Bamakɔ bɔda fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ fana jateminɛnen don ka away ka dɔn maaw denw u k'olu faa k'i bɛ boli o kuma t'a la dɛ o kuma a bɛɛ jateminɛnen don min ye away ka dɔn tiɲɛnikɛla ninnu olu se ka minɛ cogo min jamana faamaw n'o ye autorités ye u y'a jira k'a fɔ away ka dɔn situation kɔni a bɛ olu bolo olu kɛn bɛ k'u jɔ u cɛ jɔyɔrɔ ka bɛɛ wele bɛɛ k'i hakili sigi bɛɛ k'i makun ka bɛɛ ka t'i ka baara la ni ala sɔnna ma a tɔ b'olu bolo a bɛ ɲɛnabɔ cogo min olu b'a ɲɛnabɔ ten Awa Traoré min ye Nouvelle Horizon a kɔni y'a jira k'a fɔ ala de farala an kan n'o tɛ kalo tile 11 k'a dugu jɛ a 12 nɔgɔ coup d'état o de tun bɛ ka anw magwɛ ala k'a ni sababa bɛɛ jɔn bɛ jamana in to nabilen k'i b'a dafiri Nouvelle Horizon ka fasiri filɛ mais n kɔni bɛ min f'i ye gouvernement nin ko ninnu filɛ nin ye u kana ninnu kɛ tulonkɛfɛn ye koyi ayi ni kulonkɛ taara ka dankɛ koyi voilà donc ko ma sɔgɔma in na ko an k'a fɔ k'u ka ninnu ɲɛdaw bugunatigɛ bɛɛ jira an na k'a bɔ jabaran na
o fana main dɛ parce que hadamaden I be ko dɔ kɛ I b'a sɔrɔ I n'i ka du kɔnɔ mɔɔw fɛla ko tɛ e b'i den k'a kɛ ni e ɲɛda yirala k'a fɔ ko karisa de b'a la n'o yirala jabaranda ni Ala ma far'i kan min ye I ka denbaya bɛɛ bɛ taa kɔlɔlɔ fɛ dɛ a bɛ donni minɛ I ko bi donc an k'a lajɛ gouvernement yɛrɛ bɛ se k'a traiter cogo min u yɛrɛ b'a ɲɛdɔn u k'a traiter o cogo in na min bɛ se k'a to jamana bɛ se ka lafiya n'o tɛ n dɔgɔnin kuma ka ca dɛ vraiment ne yɛrɛ kɔni surɔ e bɛ sunɔgɔ wa ne ma sunɔgɔ o tɛ sunɔgɔ na o kɛ sunɔgɔ e denbayatigi bɛ se ka sunɔgɔ na wa kɔngɔ b'i la minɔgɔ b'i la taji tɛ sɔrɔ la lakanabaliya bɛ yen hali bi anw bɛ coup d'état ko kuma de la mun de tun ye jamana in nin tun y'a dafilitɔ de pewu mais o tigi olu yɛrɛ tun b'o kɛ ka n'u sigi jamana jumɛn kunna Mali kɛ bi maa bɛ yen min fɛlen don ka tɛmɛ Asimi kan o tɛ yen Mali kɔnɔ Mali bɛɛ a tɛ yen Mali yɛrɛ tɛ Afrique bɛɛ n'i ye Mali bɔ k'a jɔ ka jama bɔ k'a jɔ 100 70 a bɛɛ b'a nɔfɛ wallahi a bɛɛ k'u ba fɛ laban ye fɛn jumɛn ye bon farafinna fana an ka n'o kuma fɔ ne y'o kɛ o yɔrɔ o kɔni o ye kabako ye o laban ye fɛn jumɛn o bɛ laban yɔrɔ jumɛn vraiment jaa m'o laban cogo dɔn ayiwa n'i ko bi k'i ka Asimi ta ka bɔ fanga in kunna ɲɛma jɔn b'a laban cogo dɔn ayiwa Umaru Jɔbu kɔni ko k'u yira cɛw k'o de ka ɲi ayiwa bɛɛ ni hakilinata tɛ wa ayiwa Ala ka ɲɛ ka d'a ma a bɛ ɲɛ fɛnɛ vraiment nin ko in a bɛ maa kamana gan dɛ wa a bɛ maa siran kosɛbɛ o de kama ne mana maaw ye Asimi da ne ko Asimi bɛ saya ni balo de cɛ wallahi diɲɛ don o don a bɛ nima karan na don o don a n'a ka kasange bɛ yaala a bɛ ni Ala n'a kira cɛ kosɛbɛ Asimi n'a ka colonels sugɛliw diɲɛ don o don n'u ka kasangew de bɛ yaala a bɛ yaala dɛ nin ko in kɔni ye Ala faranka Ala dɔrɔn de maa wɛrɛw bɛ yen I n'olu bɛ kɛlɛ la nansara dɔw bɛ yen minnu fɛɛrɛ n'u dabaliw ka bon bamaw de don olu ko f'u k'i ka jamana sigi a sentigɛ kɔrɔ I n'olu bɛ kɛlɛ la I yɛrɛ fana ka jamana kɔnɔ maa wɛrɛw b'i naga kɔrɔ minnu fana ko f'u k'i furubaden fara yɔrɔ kɔni ye kabako da ye jamana b'i jɔ o kan wa hali tuma bɛɛ anw b'a la ko Mali avancé ye nin ye wa ne k'u bɛ mun de nɔfɛ Mali ko in na bilen i b'a sɔrɔ aw bɛ mun de nɔfɛ anw yɛrɛ ka ko la de Maliyɛn denw an ye mun de k'aw la ɲɛma n k'u b'a sɔrɔ an ye mun kɛ Ala la pour mériter des gens comme ça wallahi ni maa nasuya ninnu Ala hali bi masa in bɛ jamana in fɛ dɛ Jabaru hali bi Jabaru bɛ jamana in fɛ n'o tɛ i t'a lajɛ ten sa ɲɛma ne sɛgɛn tɛ fila ye dugukolo sanfɛ bilahi Maliyɛn den sɛgɛnna an sɛgɛnna dɛ an sɛgɛnna an ɲɛni na wa maa wɛrɛ m'an sɛgɛn maa wɛrɛ m'an ɲɛni an yɛrɛ Maliyɛn den damaw an de ye ɲɔgɔn sɛgɛn an de ye ɲɔgɔn ɲɛni an kana baga maa wɛrɛ ma sa abada yanni maa mun ka jigin I bi yɔrɔ la I bɛ yɔrɔ min na I bɛ jigin yen de vraiment nansara ye jamana o jamana ci ɲɛma n'i ka jamana kɔnɔ den dɔ de farala ɲɔgɔn kan ka a ci non jɔn bɛ jamana in to nin na bi k'i bɛ coup d'état ɲɛɲini coup d'état a k'a di sababa bɛɛ ami bisimila an ka taa radio ye Nura FM ye 94.4 tɔmi murumuru 5 an bɛ laseli kɛ nin waati in na ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɔrɔda la kosɛbɛ nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 kosɛbɛ ɲɛma sɔn de Bamako ne ba ale sama ka gɛrɛna El Hadji Mahamadu Gaba a kumara a ko ka ɲɛsin mun ye sanction minnu talen bɛ ka anw sɛgɛrɛ CEDEAO maaw fɛ k'i bɛ na ye k'a fɔ ko sɔɔni ko sanction in ko a bɛ sɔn ka wuli joona ko ye wallahi mun ye an ye maa mun bila delili la nin waati in na ka maa mun bila kuma ɲɔgɔnya la anw ni CEDEAO maa ni ɲɔgɔn cɛla la n'o bɛ Togo masakɛ ko fɔ Fɔdi Yasin bɛ ale tɛ wa k'an bɛ don min na n'a fɔ ko bi ko siga t'a la ko kow bɛ ɲini ka n'u yɛrɛ sɔrɔ koyi ko gan k'i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye CEDEAO ye suba ninnu k'u ye laɲini belebele fila kɔni k'o kɛ wallahi Fatirika b'a ka fɔ la mun ye El Hadji Mahamadu Gaba ye a ko an bɛ don min na komi bi ko kow kɔni ko a bɛ ka taa dɔɔni togolilaw ka jamana ɲɛmaa mun n'o bɛ Fɔdi Yasin bɛ ko fɔ ale mun bilala ka kuma ɲɔgɔnya k'o kɛ anw ni CEDEAO maaw ni ɲɔgɔn cɛla o la ɲɛmaa i b'a ye k'a fɔ ko nin cɛkɔfɔlen n'o bɛ Fɔdi Yasin bɛ ko fɔ a bɛ ka taa ni ko ye dɔɔni wa siga t'a la ko kɔni ko a bɛ na ɲɛ kɔni k'o sɔrɔ don na nataw la k'an bɛ se k'an jiginna ye k'a fɔ ko min ye Amadu ko ɲɛmaa ko a bɛ wuli ka bɔ an ka jamana in kan a ko hakilila jiginna mun ye janvier kalo tile 9 san 2000 ani san 22 i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye sanction tara ka an ka jamana ka a sɛgɛrɛ CEDEAO maaw a ka ja ani ka taa bila UEMOA maaw ni UEMOA maaw la ɲɛmaa i bɛ na ye k'a fɔ ko an bɛ don min na komi bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an ka jamana faama n'o de ye Asimi Goyita ye u tun
ye mirina fɔlɔ mun ta ko transition ko san 5 ko o bɛna kɛ mun ye CEDEAO ye o kuma ka a sabakɔrɔ caya Asimu u jiginna duguma dɔɔni hali bi ka jigin duguma u nana fɔ ko kalo tile 24 n'o bɛ san 2 ko fɔ ko transition ko a bɛ kɛ ka bɛn o ma ɲɛma o kalo san 2 in dugu tɛ dɔwɛrɛ ye i bɛ na k'a fɔ ko mun ye yɛlɛmali caman ko kan ka kɛ an ka jamana o bolo kan politiki sira fɛ fo ka taa fara mun ye lakana sira fɛ kalanko sira fɛ kiri yɛrɛ bunakun sira fɛ yɛlɛmali caman de kan ka kɛ an ka jamana o kɔnɔna la yan Fatigiba ka fɔ la a ko Mali ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛla la bi Togolo ka masakɛ mun kɔni o bilalen bɛ cidenya la an ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ fɔri yasun bɛ n'a bɛ ale kɔfɔ siga t'a la a bɛ wuli ka jɔw la wa an ka sigi n'a k'a fɔ ko don na nataw la ko bɛnkan kɔni ko o bɛna tɛmɛ an ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ ko Amadu ko a bɛ se ka wuli ka bɔ yen nka Fatigiba b'a ka fɔ la a ko CEDEAO maaw kɔni ka laɲini ye ko belebele 2 ye u ni fɔri yasun bɛ kɛlɛ ka ɲɔgɔn ye k'i bɛ na k'a fɔ ko ŋununu kumaw bɛ senna jukɔrɔ ko min ye CEDEAO ye u ye laɲini kɛ ko min ye gouvernement kura gouvernement de mission ko o ka sigi sen kan o tɛmɛnen ka fɔ ka bɔ yen ko kalo 16 ko prolongation ko a man ka tɛmɛ o kan ko transition k'a man ka tɛmɛ kalo 16 kan ndɔgɔn bɛ min kɔni f'i ye maliyɛndenw de don koyi maliyɛnden kelen-kelen minnu wulilen don minnu bɛ ka fan bɛɛ kɛ mankan ye ka Asimu dɛmɛ k'u solona don olu kama don n'o tɛ bilahi n bɛ min f'i ye a bɛ niveau min na bi maliyɛndenw yɛrɛ kelen bɛ ka ko in nɛgɛ bɔ Asimu la wallahi n b'o f'i ye dɛ siga t'a la kɛ wallahi bilahi u kelen bɛ k'a nɛgɛ bɔ u y'a nɛgɛ bɔ la pewu parce que tiɲɛ don an hakili la k'a fɔ n'a fɔra an ka muɲu an ka sabali an hakili la k'a fɔ muɲu ni sabali c'est pour 10 mois 5 mois une année ou bien o tɛ o peuple ka se ka lafiya i bɛ plus de 10 ans 15 ans kɛ muɲu ni sabali la dɔɔni a bɛ ɲɛnabɔ ni ninnu bɔra yen maa kura min bɛ na tuguni o fana bɛ dɛmɛ dɔɔni k'a bilasira fo ka taa an se an lafiya yɔrɔ ma mais quelques mois dɔrɔn an wulila trop c'est trop fan bɛɛ ye mankan ye bon c'est décourageant quand même an ma tila so jɔli la ko fɔ a ka sopaseman kari ayiwa o bɛ ɲɛnabɔ cogo di c'est grave an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn Ala k'an bɔ a bɔda ɲuman fɛ n'o tɛ ko in bɛ cogo min na a nɛgɛba t'u la koyi a nɛgɛba t'u la dɛ u yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi Asimu bɛ Malidenw yɛrɛ de kama ko ɲɛma o siga t'a la o n'o tɛ n'i y'a da yɛrɛ ma Amaba n'o tɛ kalas vraiment soit Bamako maaw y'a jira k'a fɔ ɲɛma mun ye Elhaji Mamadu Gaba ye a ko mun ye Togolaw ka nin ciden kɔni n'a bɛ fɔri yasun bɛ ko fɔ an ka sigi n'a ye k'a fɔ ko don na nataw la a bɛna fɔ ka bɛn ko o don an ni Union européenne maaw ni ɲɔgɔn cɛla la wa an ka sigi n'a ye k'a fɔ ko don na nataw la sanction mun talen bɛ ka anw sɛgɛrɛ sanction mun n'a ni sariya k'o ta ɲɔgɔn fɛ fɔri yasun bɛ wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen k'o bila sen kan sanction in bɛ se ka wuli ka bɔ an kan cogo min na nka mun ye CEDEAO ye ŋununu kuma kɔni y'a jira k'a fɔ k'u bɛ ka laɲini belebele 2 mun kɛ ko gouvernement kura k'o ka sigi sen kan wa mun ye transition ko a kuntala ko tɛmɛ kalo 16 o kan a kɔni filɛ nin an y'a sama ka bɔ soit Bamako ale kɔnɔ Elhaji Mamadu Gaba ale ye sɛbɛnnikɛla ye Maduma ka ɲɛma i bonya o b'a la ayiwa n dɔgɔ bonya tubabu t'a kɛla gansan i ni baraji i ni ce tubabu kɔni t'a kɛ gansan o dɔnnen don sa o hali bi an bɛ taa n'an bɛ taa an bɛ se mɔgɔ min ɲɛ awa i k'a dɔn jamana in kɔnɔna na hali bi an bɛ ɲɔgɔn dɔn nka ni Ala sɔnn'a ma ni awa i k'a dɔn an bɛ taa an bɛ se Toguna A Traoré a kuma n bɛɛ a kuma na sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an k'a ma ko Nouvelle Horizon awa i k'a dɔn a ye min fɔ a kɔnɔ o tɛ dɔwɛrɛ nin cɛ in de ko ale ye anw ka transition o ɲɛmaaba ye a y'a fɔ don min na a kɛra awa i k'a dɔn Côte d'Ivoire jamana kan a ka jɛkulu mouvement républicain a tɔgɔ ye ko Eniya Ibrahima Kamara awa i k'a dɔn ni a bɛ wele ko BT i k'a dɔn k'a fɔ ko a ka jɛkulu k'u y'a disu a ka jɛkulu u y'a a ban pewu n dɔgɔ n'i ye jateminɛ kɛ Côte d'Ivoire jamana kan nin cɛ in kun wulila waati dɔ la président do mouvement républicain min ye awa i k'a dɔn MR awa i k'a dɔn ko o ɲɛmaa do koyi mouvement faso danbe a na kɛ o maa ye Eniya Ibrahima awa i k'a dɔn Kamara a y'a jira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko Mali transition le 27 février o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen k'ale de ye transition ale de ye o ɲɛmaa ye a ka gouvernement sigira a ka gouvernement sigira maa mun yɛrɛ président yɛrɛ mun tigɛ a ye ɲɛ la jɔn bɛ t'i kun don premier ministre a kɔrɔ nin ye kabako da ye jɔn bɛ t'i kun don o kɔrɔ n dɔgɔ a ka kuma fɔ ani kiiri tigilamaw ka wuli a nɔfɛ a si ma kɔrɔsi ye min ɲɛ awa i k'a dɔn kiiri kan ka dayɛlɛ sira o sira min fɛ ka se ka nin cɛ in nɔ minɛ kiiri dayɛlɛla o sira bɛɛ lajɛlen fɛ Ala ka n'a ci a k'i sen da Mali kɔnɔ yan n'o tɛ min ɲɛ awa i k'a dɔn Bamakɔ kura a bɛ dunan sɔrɔ a k'o de siratigɛ la kalo tile 26 tɛmɛnen ni hakili b'a la min ye Eniya Ibrahima Kamara a ye awa i k'a dɔn wulikajɔ dɔ kɛ n'o bɛ wele ko cérémonie d'investiture o ye jumɛn ye président kɔrɔ bɛ bɔ kura o bɛ don
way kaddo akera ko wari jamana ka o be bani mami aye kuna fundila wele conférence de presse ko ale min vlene ni ale ya way kaddo enia Ibrahima Kamara ko ale de Mali transition o nyemo ko kurai à partir du 27 février 2022 akoni ngoyi ndi do wore koy hakli na jigina ni hakli bala élection législative min no nganga ke awga jamana ngonnana mouvement min be no be mouvement républicain ko fo away kaddo commune 3 de district de Bamako enia Ibrahima Kamara ale ko ni taram min away kaddo ka nyonyi do keneka sabu ajira ka fo min pôle économique et financier uluko escroquerie asembe ula million geme duru jati away kaddo o escroquerie kaddo asembe ula ani mami ngumbi nywana ode madame Orokia Sangare akode siratigala minye ninja nya amenena katabu ngokura kasubumba atara datugu ako away kaddo shuma ko dugumaje ninde flene kana fo kwale away kaddo anga tradition o nyamai minye away kaddo kalo klimuga ani wolonvla no février kalo ko no temena asirika bako ako away kaddo mercredi do mars kalo klefla Ousmane away kaddo fatina le procureur de la République tribunal de la commune 3 away kaddo ni pôle économique ba le de bolo ay wuli ka jokke ka jira ka fo kiri koni o daele ledu bara o bela jele be ka ke ka lampanderu be mene ka nyeshi ninja masabu away kaddo aye nyeni ke nyeni juguba mimbi jamana yere dun galamana jamana to lafu mimbi jamana yere ka ko bela jele ke c'est tout c'est fini procureur yo kuna fonu di kiri koni daele la fambefe ministre mimbe no be away kaddo Mamadou Kasoge kofo na le kiri ministre ale fana wulila away kaddo kaseka away kaddo ajira bela jelena ninje nyeni minta kanyeshi jamana ima okuma ka kiri tigila ma ubewele beki jo ijoro mimbe se ka to ninje away kaddo tega bida kan chugomi abise kana la kalili ke famille bise ka sura procureur général cour d'appel de Bamako Kasoge ayajira odela ka fo akani nge wale minflene na fleka ni faminunge akanga datu chugomi ani sharia ye minfo ayo bela jele dal le fekono o nyefo mawnyena uyewulika jo minfana ke oti dore abi to minyere la na bika kuma to indola to inga flengulunchi ka dakulunchi ndoko no bara okumbisena na kuma ke folo okuma na cour d'appel de Bamako ale koni ye kibaria mindi ode ka jira ka fo minyi twama ena Ibrahima Kamara akaton parti mimbabolo ni Mali de kunya récépissé na fe undama na bi disugo shinai itwama ena Ibrahima Kamara aka parti kwati ible afotu d'aflisa c'est tout c'est fini ka fotu d'aflisa on des papiers dima wa papier menenila afotu d'aflisa monsieur le président tout d'afli ena Ibrahima Kamara voilà mingo qui est président jamana ko kam président afoni kera baba dama ko président e sirel lay an gonte malla mena mu fiye akeka diga masro malla ka tebe francika ndo ni francika we ni soro ba ka buru de ko ya da re nyawna wa ngo ado be balu ya kaunde fo ka klaka tunute bulgusu halutiye kaba doni fobi ne reta do enia mbi yororo wallahi ene Ibrahima Kamara ay jige butona atara nyini ko wara amaye ka nyini fambe fa amaye ko sobe trasu be président ka ci akan vote ka tunu may Ukraine président abaka ci akan fo wabiye abe Ukraine uyembe ka flengulunci ka da kulunci me abe voilà ko sobe ma obi ci akan fo aw bi nyini ka dese bulgusu wa mate boliku bo la hawla to mai ma via sena kateli ala ngiga fotu da flesa la wogboru to kuna trore nouvelle horizon aka fasiru do ibunya bala ene pana ne be mbolo do me poni ale ebwe muye Yusuf Kamara nyama akumale no abena ta munye jamana nkona la nyama ebena ka foko doni bana do bi yala obedo ko ofa ako kanyesi engrais ka di Senegaloma ko di Senegaloma campagne 2022-2023 nyama ebena ka foko munye CMDT ale directeur général ba ku ka wuli ka jodo ko ko nyamindo ko akoko ni ko adara keneka fatike baka fola akoko atitime clé tankam ibena ka foko opérateur munumbe nuka baranya sunu no kori koma oluko ni ayira ka foko ame domine na foko bi nyama sigata la engrais mun no be duma ko sene ko absaka nya to muna ako engrais ko bolo ko ko akane fatike baka fola muye Yusuf Kamara akoko angoni metabolo mena na foko bi banga sigina ka fo ni wulika joma ka jona dona na tawla ko munye kori sene samre enyama ko abara ko abena gelea fo ka foko abena gelea o siratikalla ibena ka fo ali mamunun ga bara ko onyeshino no kori koma ulu chama ne beka moliya muye jamana fama manaba ashim ko ta ko fo utefeka wulu ku joni watina o samnge jamana yere abete tabolo mun koni ukonna ukam fatirike baka fola ako muye jekulu mirebe nanga mako confédération des sociétés coopératives
des producteurs de coton n'a ɲɛmaaya ba tun bɛ Bakari Togola bolo waati tɛmɛnw na olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ don min na n'a fɔ ko bi engrais mun a bɛ bila olu ka bolo kan ni ka di sɛnɛkɛlaw ma ɲɛma ko engrais kɔni ko sɔgu ko a sɛbɛkɔrɔ ka dɔgɔ Fatirikeba ka fɔ la a ko n'i ye dun ye CMDT jateminɛ k'a lajɛ maa mun b'a ɲɛmaaya la bi o de ye docteur Nango Dambele Nango Dambele waati tɛmɛnw na kɔni ale ye malidenw bɛɛ lajɛlen hakili k'u lasigi k'a yira k'a fɔ ko mun ye engrais ye ko kɛmɛ kɛmɛ sigira ko 47 ko o sera a seyɔrɔ la ka ban engrais mun o bɛ di sɛnɛkɛlaw ma a ko kɔɔri ta dun ko kɛmɛ kɛmɛ sigila ko 50 ko o sera a seyɔrɔ la ka ban Fatirikeba ka fɔ la mun y'an ka minisiri mun yɛrɛ bɛ n'o ka baara ɲɛsinnen don an ka musaka ko ma n'ale bɛ Aluseni Sanu kofɔ ale yɛrɛ fana taara o kuma ni ka taa jida o sɛnɛ kan mun ye télévision so la u bɛ ka bɔli min kɛ n'an ka ma ko mun ye Malikura taasira ale taara Nango ka kuma ka to o tiɲɛtigiya Fatirikeba ka fɔ la a ko ni dun ye ko jateminɛ k'a lajɛ n'i taara kɛnɛ yɛrɛ kan bi ɲɛma i b'a ye k'a fɔ ko mun ye kuma mun na a bɔra an ka jamana marabaa dɔw da kɔnɔ nin waati na n'a bɛ Nango Dambele kofɔ fo ka taa bila mun ye minisiri Lasunu Senu na ɲɛma ko siga t'a la ko ale tiɲɛ ko a tɛ fankelen fɛ dɛ kɔɔri sɛnɛkɛlaw ko a ko mun ye mɛkalo tile 25 san o san ko n'o sera ko siga t'a la ko mun ye kɔɔri baara ko o bɛ daminɛ wa mɛkalo tile 25 ko b'a sɔrɔ mun ye kɔɔri sɛnɛkɛla bɛɛ lajɛlen engrais ko a cile u tigɛ kɔnɔ an bɛ don min na ko bi ne wulikajɔ ma kɛ engrais ɲɛma ko sɛnɛkɛlaw k'u mago b'a la dɛ engrais Ala ka ni sababa bɛɛ kosɛbɛ u mago b'a la dɛrɛ samiya sera Fatirikeba ka fɔ hali bi a y'a yira k'a fɔ ko hali n'o bɔra ko malo i bɛna ye k'a fɔ ko hali malo sɛnɛkɛlaw olu fana ka jɛkulu mun bɛ n'a b'u ka syndicat jɛkulu o kofɔ n'o ɲɛmaa ye Valeri Bolide waati tɛmɛnenw fana la ale fana ye damakasi kɛ k'a yira k'a fɔ ko engrais mun n'o kan ka d'u ma walasa mun ye malo a bɛ se ka ɲɛ cogo min na k'u fana jɔrɔna ko belebele k'o do bi k'u jɔrɔna ko belebele ko o do sini Fatirikeba ka fɔ hali bi a ko ni dun ye engrais ko jateminɛ k'a lajɛ mun ye maa dɔ n'o o bɛ mun ye jɛkulu in kɔnɔna la jɛkulu mun na an ko a ma confédération des sociétés coopératives des producteurs de coton o yɛrɛ kɔni bɔra waati dɔ la ka damakasi kɛ bɔlɔlaw la a y'a yira k'a fɔ ko CFA miliyɔn 600 ɲɛma walasa ko mun ye appel d'offre sira fɛ CFA miliyɔn 600 de sɔrɔla o sira fɛ o nafolo in ko a taara min nafolo in ko a jiginna min maa minnu bɛ ka bila ka taa engrais in di engrais ninnu tɛ ka se a seyɔrɔ la de wa walima u ka fɛn fɔ maa ye maaw bɛ mun faamuya nafolo filɛ nin ye an y'a sɛbɛn ka bɔ indépendant ale kɔnɔ Yusuf Kamara ale sɛbɛnnikɛla ye Marima ka ɲɛma i bonya o b'a la ndɔgɔ min ye awai ka dɔ k'i fo k'i waliɲuman dɔn ndɔgɔ min ye awai ka dɔ Jara Segumaru a kɔni awai ka dɔ anw kanuba belebele don ko Vladimir Poutine k'a bɛ ka awai ka dɔ surprise de labɛn min ye Mali yɛrɛ ye militaire sɔrɔsu kunda ani sɔrɔ kunda ɔ Ala k'o kɛ min ye awai ka dɔ Ala k'a kɛ hɛrɛ ye ni awai ka dɔ ngalon don Ala k'a kɛ tiɲɛ ye ni tiɲɛ don Ala k'a sinsin ndɔgɔ min ye awai ka dɔ l'indicateur de renouveau olu kuma bɛ awai ka dɔ OD ale de kuma bɛ sɛbɛn dɔ kan sɛbɛn min n'a kɛ bɛ k'a jira k'a fɔ min ye awai ka dɔ plainte o caman don bɛ awai ka dɔ maa dɔ contre la maa min bɛ yen n'a bɛ Seku Tunkara kofɔ Seku Tunkara bɛɛ ko a ma ko le politologue de New York wa an bɛ don min na ko bi a dɔgɔ min ye awai ka dɔ mandat de dépôt a laban a bɛ k'o ye wa Seku laban o de sɛbɛnnen don dɛ min sɛbɛnnen don an b'o de fɔ Gawusu yan'an ka nin tɔ développer a lajɛ k'an bila sugu la sɔɔni an bɛna tɔ développer bisimila Gawusu an bɛ foli lase n burankɛ ma n burankɛ ani n kɔrɔkɛ Solomana si Solo awai ka dɔ ani DHL maaw an b'u fo k'u waliɲuman dɔn k'u ni baara k'u ni cɛsiri min ye awai ka dɔ an bɛ Ablaye Dukure fo Guinée équatoriale k'a b'an fo kosɛbɛ min ye awai ka dɔ ka foli ni tɔni k'a lase an kanuba ni an dɛmɛbaaw bɛɛ ma min ye awai ka dɔ Ablaye a ka kuma in ka girin a ko je vous encourage à suivre ce chemin et j'ai besoin de votre numéro Orange Money s'il vous plaît pour que je puisse vous envoyer quelque chose. OK. Attention à ces gens qui veulent faire un coup d'état. Un coup d'état ko ngonde ijo Orange Money ko inde 76 33 43 03 76 33 43 03 Kureta koni otike ya jamana ngona bana fukusa adu dugure Orange Money tara wa Yusufu ka tilni bay awo
ambita ambise ambe fulla se kanuba bema ka yirula ka fo min Nura FM an ga kene dalele do publicité amba ke radio sanfɛ publicité abika anga page Facebook sanfɛ page Facebook yɛrɛ abonné min ba kan abinyini ka 110,000 abonnés abinyini ko bo 109,000 ambo de magwena bi o kuma na 109,000 abonnés donc ambika ta chuko mi ambita ti Nura FM fana awai kado abilla me abarikala yi minyi awai kado bololo sanfɛ abi shele fam befe mali kono ani mali koka o kuma ni mago bi ka publicité la malien yi ibe jamana koka ibe fe ka publicité ke malien yi ibe jamana kono ibe fe ka publicité ke 76 33 43 03 makany sikatala de o gusi dron ngate ay ka publicité abike abana son togon ki son jamu abana angata ndo nyew de fiye ni away kado indicateur de renouveau o de ale de kumambe ako ninja implanti chama ko ni dombe anofe seku tungara minya away kado no ko amako le politologue de New York urgent ni bonne nouvelle chama away kado seku tungara be yoro mimbi mauvaise nouvelle away kado abo de yoro la bi ako ngwa chemimbe na be away kado ngwa foso de dokufo no ye seku tungara be ko amako le politologue de New York ako dimanche do kalo kleta ani wolonvla san 2022 a welela away kado ka en gendarmerie maufe wati mina abika bo arajo so dola kuna foni di yorola ako kuma na sa awele kundi dore ka beka mawshu ka ke away kado violence ka abeka away kado jugu abla away kado maw ni nywanje away kado ananyo wana chama minye ma chama be minu ngoni away kado plenty do jugu ala do yere be Union Européenne anake away kado luka away kado marché ado be osoro France onanyo wana chama akoni ejetemeneke kunun dene do kalo kleta ani woro tribunal min be na be communiquer la politologue min vle na be away kado le politologue de New York na bo ko fo kado ka fo akuntaran nga minye maw kamana gwa aklela ka sigintuni utara na ka ena sabula minye plenty werawye ko ayira ka fo ko lu fana dumbe away kado seku tungara ale juguyala akoni ya jatemene minye away kado yere wolo debu sur le rempart o ma do kumine na abi wati dama dama bo ulu blala away kado kasula yido na wati min procureur away kado ulu feren dabaluke o maw sera kalabo away kado seku tungara afana ta laba away kado abita songa ta kunja yoromi o laban bi songa ke away kado bomako kurai ako de strategala plenty chama de be minun dombe away kado seku tungara ale jugala ako plenty nunu away kado madobe ko kwa mako maliki away kado konate maliki konate mado min vana away kado bololo sanfe ko adone do kosobe ale ko ni ajira ka fo ko seku tungara ya fo wati temenona ko ale français away kado kanami ale de be ka fereni dabaluke ka away kado français ka wari mine kana ka jamana away kado ko déstabiliser ko bo adabuloka ko maliki konate ka fola ko away kado ale de o plenty do sabu ni ye jetemeneke ale ko ni be ka kangari da ne ka da keneka minya away kado ko inga se ka nyedo ako ni anglais karamoy mi ni away kado abi mogo attaquer wati chamana ako plenty ube anofe ko yi ako maliki temenengo ka boy ma wero fana be tuguni minu segu ka away kado kuma kan ko ni tara ni ka nyeshi uluma no segu tungarai ulu fana kemme ka plenty do ako amana ke chugo Nazara Kando. En tout cas, le politologue de New York risque un mandat de dépôt. Au Koroye Mounié, politologue de Tabolo Minga, ala debi frati, noté, Ndoye Kado alaba Kasobomba, habita ende. Ako minyere bo ko ere ko be sinsin kunun tenendo ka tana e parke la away kado communiquer la ka kla tuguni ka siginai kana nai ka ena sabu plenty wera obe minun duna ajugo ala tuguni ndo way kado ka fo ko ni ba yira ka fo minye sego tungarae away kado abe darawula dara minun no lu cheka jugunde ko ma mi do oke away kado ala ka ko bela jire ala ka noya indicateur de renouveau ko fasiri do ode ko bido boli bunya bala Madu mega nyama mas jolenti rom na ni sigi yo ba foki taraso nouvelle horizon ebe mbolo do meboni aye de ma konte akumara ako munye anga jamana premier ministre ni ngata fara munye ministre flaka ame domina kom bikube emira arabi uni fatrike baga fola ako munye jamana premier ministre no be docteur Sogal ko kala maiga kofo ani ministre fla ko ni mbora bamako dimashi su no bena ale mekalo kleta ani duruma samba fla ani samuga ani fla ninku kunda Abu Dhabi okam dali kunte dore kebe na ka fo ko munye emira arabi uni ale masake
masakɛ mun bɛ n'o de bɛ Sheikh Khalifa Ben Zayed Al Nahyan ale ka fatuli kɔni ko bɛ na k'a fɔ ko an ka jamana président n'o bɛ Assimi Goïta ko fɔ ale ye makasi kɛ ale kɔni ye a ka condolence ni ko di Choguel Kokala Mayiga ma a bɛ taa o damu ye Émirats Arabes Unis maaw ɲɛkɔrɔ cogo min na ka fatigiba ka fɔ la ko in kɔni a kuma ko a sɛbɛkɔrɔ cayalen don an bɛ don min na ko bi a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ embargo o bɛ anw ka jamana kan CEDEAO maaw fɛ UEMOA fɛnɛ o kɛlen bɛ ka gɛrɛntɛ ta ni ka anw ka jamana ni ka a sɛgɛrɛ fatigiba ka fɔ la a ko o waati de kan ka kɛ waati ye waati mun na n'an kan ka an ka voyage banbaliw ko ka dɔ kɔni ko o sama ka bɔ o la o siratigɛ la walasa ko mun ye waati caman ko bɛ se ka na an ka wakane o kɔnɔna la cogo min na ko an ka voyage caman ko an kan ka dɔ bɔ o la fatigiba ka fɔ la a ko hali bi n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ u taara min na o fana u t'o dɔn dɛ u taara wari ɲini de la u taara mun na mun kɔni fɔra maaw ye ko Assimi Goïta y'u bila ka taa u ka taa maa mun banna n'o bɛ Émirats Arabes Unis a jamana masakɛ ko fɔ k'u ka taa a yir'u la k'a fɔ ko an ni Émirats Arabes Unis an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o fana ka ɲi ayiwa bɛɛ lajɛlen bɛ fili ka da i ka tiɲɛ nka cɛnko i bɛ dɔn i bɛ fɛn dɔ fɛn ɲumanya filɛ nin ye a sara tɛ ɲuman tɛ se ka sara juguman na koyi o ye tiɲɛ ɲumanya sara ye ɲuman de ye dɛ mais n'i y'a jateminɛ fɛnɛ ɲɛma k'a lajɛ bɛɛ lajɛlen fɛnɛ bɛ fili ka da i ka tiɲɛ kan wa mun ye n y'o de f'i ɲɛna n ko ɲaamɛ ɲinina ɲɛma ale tɛ badenni ye dɛ siga t'a la i mana ɲuman kɛ a tɛ se k'o fɔ wa ni juguman kelen n'o sɔrɔla o de bɛ cari diɲɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ayiwa fasirikɛ b'a ka fɔ la baasi tɛ a ko mun ye maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ maa caman maa minnu bɛ yen nin waati na ni Choguel yɛrɛ kɔni na a man d'u ye cogo si la u y'a yira k'a fɔ ko Choguel filɛ ka nin voyage min kɛ nin ani nin ministre fila minnu taalen filɛ ɲɔgɔn fɛ ne tan ministre la i b'a ye k'a fɔ ko Imam Umar Jara ale b'a a la o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen diinɛ ministre n'o bɛ Mamadu Kɔnɛ n'o b'a ale ko fɔ ɲɛma ko ale fɛnɛ ko o b'a a la maa dɔw y'a yira k'a fɔ ko nin taalen ko kun t'a a la koyi ko an kun bɛ se ka bataki ci bataki mun n'an bɛ t'o bila mun ye président mun n'o fatura n'a bɛ Sheikh Khalifa Ben Zayed Al Nahyan n'a ba ale ko fɔ ko an bɛ se ka bataki bila ka taa d'u ka jamana ma k'a yira k'a fɔ ko an dusuma kasilen don kosɛbɛ ka ɲɛsin mun ye président a ka fatuli ko o kan fatigiba ka fɔ la maa dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi ko n'i y'a ye jamana faama n'o bɛ Assimi Goïta ko fɔ a ye nin wulikajɔ in kɛ ko o b'a yira k'a fɔ ko an ni Émirats Arabes Unis u ye bonya minnu caman ko o kan ye walasa ka bonya ninnu ko a lasigi k'a yira k'a fɔ ko Mali ko anw tɛ fitiri wale jamana ye ko Assimi ye nin baara in ko ka a wuli ko o de kama jamana gouvernement ɲɛma ale yɛrɛ ka wuli ani ministre fila u ka taa taasibila kɛ ka taa yira Émirats Arabes Unis na ko an n'u bɛ ɲɔgɔn bolo bi wa k'an n'an b'u ɲɔgɔn bolo sini nafani filɛ nin an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔ Dɛmɛ Kɔnte ale sɛbɛnnikɛla ye Madu bɛ kɛ ɲɛma i bonya o b'a la n dɔgɔ waati bɛ ka taa waati taali kama an bɛ nin fasiri an b'a da dile la mɔgɔw ka faamuyali sɔrɔ a la Laya Jara a kumana sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko Soir de Bamako Laya a ko awa i k'a dɔn nin cɛ in a jirala k'a fɔ dɛmɛ minnu bɛ yen n'o bɛ ta ka di awa i k'a dɔn maa dɛsɛbatɔw ma minnu kɔni siranna n'u bolila ka na u yɛrɛ kalifa yɔrɔ caman na yan n'olu bɛ wele ko déplacé o dɛmɛ ninnu n dɔgɔ ko maa dɔ bɛ yen ale kɔni tun bɛ i wasa don o dɛmɛw de la kosɛbɛ o de siratigɛ la bolonkɔnɔni sin a ma bolonkɔnɔni sin a ma a laban awa i k'a dɔn k'u y'a suspend k'a sen bɔ awa i k'a dɔn u ka jɛkulu ko bɛɛ lajɛlen na jɔnni ko don jeunesse capitale pulaku awa i k'a dɔn o ɲɛma k'i k'a dɔn o de ko don déplacé ka awɔ déplacé u ka wari u ka fɛn minnu bɛ d'u ma balo de suma minnu voilà ko a caman ko a détournera a taara sira wɛrɛ fɛ min tɛ olu ka siraw ye ninnu ɲinɛ man ka maaw minɛ n dɔgɔ ko bureau min bɛ déplacé u ka wariko la n dɔgɔ ala ka nɔgɔya kɛ anw kibaruya minnu bɛ sɔrɔ waati bɛɛ su fara tile kan maa caman min bɛ balo o wari in na ala dɔrɔn de b'a dɔn walayi déplacé yɛrɛ tɛ n k'a bɛ ten de a bɛ n'a fɔ sida ko waati kɛnɛbatɔ minnu bɛ balo la sida minnu balo la sida wari in na a bɛ kɔnte ka ban a bɛ n'a fɔ Covid 19 hali sida wari o wala a bɛ ten de donc a bɛ dugawu de kɛ ala ka ɲɛ ka d'a ma Laya Jara a ko min ye awa i k'a dɔn bureau national de la jeunesse capitale pulaku a ko i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi a kumaw kɔni cayalen don kosɛbɛ sabu a ɲɛmaaba n'o ye awa i k'a dɔn a président ye a bɛ ko dɔ cɛ ma ko min bɛ yen ni awa i k'a dɔn o kuma n'a cayalen don kosɛbɛ sabu a jirala k'a fɔ a sen bɛ awa i k'a dɔn min ye détournement dɔ la détournement a bɛ mun ko fɔ fɛn minnu bɛ yen n'a bɛ di ko ka taa di déplacé ma awa i k'a dɔn u b'o munumunu k'o lataa sira wɛrɛ fɛ awa i k'a dɔn a sɔn yira olu dɔw la a ko de siratigɛ la min ye ko
mun ya ala ni aw ka da gele kama ala ni ko nyira aw ka do amma kama ni aw ka da toro ere kama min be talike amadun diko ni ale aw ka do president capital jeunesse capital plaku mali aw ka do ale simbora aw ka do o president la fo association a fɛn min be aw ka do a simbora a bela jelena sabu aw ka do fen jaman be minu tambe ka nyeshama ndoko ni ngoyi aw ka do wati seli kama ka kurutelela ko ngoni aw ka do nyogo nyu chama de kera bulungono nu shina ama bulungono nu shine ama a dola aw ka do akacha ala fe ko ayere fana ko aye jongo ala do fo sabu minya aw ka do amana ni preuve foye min be ste ka to abi che ka boala donc ayere ye min fo o ye jongo ala sabu ajo fendo be lu jora ala ako kuma na sa minya aw ka do aye min détourner abita toni bisaba ani nani malo toni bisaba ani toni nani ana kunganfɛ min ye sukoro toni 6 min ye aweka do tulu litiri ba 6 hakɛ la hawla min ye aweka do pâte alimentaire aweka do o toni 6 o na ɲɔgɔnna caman aweka do ko awa akoni a yera ka fɔ k'a yo o de détournement